Aw ni ce aw ni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye août kalo tile 6 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ laselikan don kofɔlen in na ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigilakaw olu tun bɛ patrouille dɔ la Muruja fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna patrouille min sen fɛ u taara bɔ bamaciwale maa dɔ yɛrɛ kɔni fagalen dalen yɛrɛ kɔni kan ko u y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin bamaciwale ma in kun na fɛn pɛrɛtan yɛrɛ de kɔni bila an ka Mali finitigilakaw ɲɛ ni ka o kɛ ja ye ko nka a ye kɔlɔn jugu min yɛrɛ kɔni sen k'a bɛna fɔ a yɛrɛ de kɔni binna a ka kɔlɔn in kɔnɔna na. Ko juma tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2025 tilengafɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati maamarimaFɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana suguru dilanyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ni o ye sukala yɛrɛ kɔni min bɛ Segu région de kɔnɔna na. Ko juillet kalo laban ni août kalo daminɛ ni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali autorité olu kɔni ye opération dɔ kɛ Yanfoyila mara kɔnɔna na walasa ka se ka maa minnu bɛ taa sanubɔ damada la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ u bolo ni ka sanubɔ damada kofɔlen na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu yɛrɛ kɔni minɛ a yirala k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na autorité mɔgɔw sera ka u bolo da maa 28 de kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ko janvier kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 Maroc ale ka camion bolila minnu yɛrɛ kɔni minɛ la Burkina Faso nord est fanfɛla la ni nin yɔrɔ in ka surun Burkina ni Niger yɛrɛ kɔni ka frontière la an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko Mali ale ni Maroc ka service de renseignement ma u ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni u ka nin camion bolila 4 nin yɛrɛ kɔni baasi foyi ma u sɔrɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na lakana la. Ko ka sanga ni lakanako lahalaya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sikaso gouverneur ale kɔni bɛ laseli kɛ tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2025 ko tile 30 couvre-feu dɔ yɛrɛ kɔnɔna na kɛ Sikaso région kɔnɔna na ni o couvre-feu in yɛrɛ kɔni daminɛna tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 4 ni a kɔni kun bɛ cɛ septembre kalo tile 3 nata in na san 2025 ko couvre-feu kofɔlen ale bɛ daminɛ sufɛla 0 heure wagati ni ka ban sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati. An ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye ka sanga ni ale ka teriya ale ni baara visite yɛrɛ kɔni Venezuela mara kɔnɔna na kari tɛmɛnen août kalo tile 3 san 2025 an ka ministre des affaires étrangères ale kɔni an ka tugaraki minnu bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na n'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ tɔɔrɔ minnu bɛ an ka tugarakiw ka u sigiyɔrɔ la u bɛ o fɔ ministre des affaires étrangères ye an ka jamana fana bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna na sɔrɔ ko ale ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la fo ka taa se lakanako lahalaya ma min ye ministre des affaires étrangères a bɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da an ka tugaraki ninnu tulo kan u sigiyɔrɔw la. Ka sanga ni Israel ale ka walejugu yɛrɛ kɔni cayalen Gaza yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Israel ale ka service de renseignement kɔrɔ polisi fo ka taa se a ka maaba caman yɛrɛ kɔni ma olu farala ɲɔgɔn kan ni ka lɛtiri kɛ k'a ci Donald Trump ma ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko b'a la ɲɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ a ka pression kɛ Benjamin Netanyahu kan ni o de ye Israel premier ministre ye walasa Benjamin Netanyahu ale bɛ ka mɔgɔ faga jugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ Gaza mara kɔnɔna na a ka se ka o wale ninnu dabila ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ tɛnɛ tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko maa dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɛn pɛrɛnta dɔ yɛrɛ de kɔni ladilanni ka o bila ko o man yɛrɛ kɔni min kun bɛ ka ni fɛn pɛrɛnta in labɛn k'a bɛna fɔ o yɛrɛ de kɔni kɛra a kala ye ka d'a kan an ka Mali finitigilakaw taara bɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan wa u bɛ ka bisigiya k'a fɔ yɛrɛ de kɔni ko a yɛrɛ de kɔni kun ye ni fɛn pɛrɛnta in dilan ko a cira k'a to a bolo yɛrɛ kɔni o de kɛra sababu ye ni ka a bɔnɛ a nin na kan ka Mali finitigilakaw patrouille tɔw yɛrɛ de kɔni taara bɔ nin fɛn in kalama Muruja kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na wa état-major ka kɔrɔfɔla a ka communiqué kɔnɔna na ko cɛ kofɔlen ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin fɛn pɛrɛnta in yɛrɛ
yɛrɛ kɔni dilan walasa k'o kɛ diya ye k'o bila an ka Mali finitigilakaw ɲɛ cogo min a bɛ se ka tiɲɛni don olu kunna ko patrouille min taara bɔ cɛ in yɛrɛ kɔni su dalen kan o patrouille maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Murja ale ni Duwabugu ni ɲɔgɔn cɛ la sira min bɛ patrouille maa ninnu kun ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ o sira in de lakanali ye ko wa ni sira kofɔlen ye sira ye jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin ka caya yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun sugujɔw yɛrɛ kɔnɔna ko ni yɔrɔ sigibaa ma ninnu sanga ani wagati u bɛ tɛmɛ sira in na communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major bɛ sinsin a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigilakaw u bɛ ka patrouille kɛ zone kofɔlen kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin maa in na n'a sera ka i yɛrɛ bɔ ka o maa in kofɔlen minɛ walima n'a sɔrɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sera ka fɛn pɛrɛnta caman dogo yɔrɔ mun na n'o bɛ se ka kɛ danger ye population walima finitigiw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kalama état major a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'alisa an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen bɛ to Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen lakana sabatili la ko wa u cɛsirilen don ni ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni protéger ni ka bɔ bamaci wale maa min yɛrɛ kɔni ka wale juguw ma min kɔni ye ni bamaci wale maa ye k'a bɛ n'a fɔ ale tun ye kɔlɔn jugu min yɛrɛ kɔni sen an ka Mali finitigilakaw ɲɛ k'a bɛna tiɲɛni don olu kunna ko kɔlɔn jugu yɛrɛ kɔni a y'o min sen k'a yɛrɛ tilala ka bin a kɔnɔ yɛrɛ de kɔni ka da ka fɛn pɛrɛnta ye a kɔni cira ni k'a to ale yɛrɛ de bolo wale min kɛra sababu ye ni ka abonné ani na yɛrɛ kɔni an ka Mali sukaro dilan usine min yɛrɛ kɔni bɛ Marikala mara la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région yɛrɛ kɔni na ko attaque kɛra ni ka ɲɛsin o ma juma tɛmɛnen août kalo tile fɔlɔ san 2025 ko nin don kofɔlen ye tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati maa maramafɛntigi dɔw ni minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu caman yɛrɛ de kɔnɔna na société de sucrerie sukala yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Marikala mara kɔnɔna na n'a bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u nana ni ka attaque kɛ ka ɲɛsin ni usine kofɔlen in ma bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan an ye jakumata dɔw yɛrɛ kɔni ye an ye ja dɔw fɛnɛ ye minnu yɛrɛ kɔni na an b'a ye k'a fɔ usine baarakɛlaw bɛ si yɔrɔ minnu na fo ka taa se bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma an b'a ye jakumata ninnu na k'a fɔ tasuma mɛnɛmɛ nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ usine baarakɛla caman yɛrɛ kɔni minɛla maa maramafɛntigi ninnu fɛ ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn ko maa maramafɛntigi ninnu ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma bolimafɛn caman tun bɛ usine in kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen ta ni ka taa ni a ye u ye dɔw fɛnɛ jeni yɛrɛ kɔni ko nka maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ni attaque in senfɛ nka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni donna usine maa ninnu kunna ka d'a kan u ka usine u ka baarakɛlaw siyɔrɔ fo ka taa se bolimafɛnw ma maa maramafɛntigi ni tasuma don a bɛɛ la dɔw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛ i n'a fɔ bamaci walemaw u bɛ ka u ka wale kɛcogoyaw yɛrɛ kɔni falen ka d'a kan wagati laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ u kɔni bɛ ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye entreprise yɛrɛ de kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na wa kun min yɛrɛ kɔni y'a to maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka to ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye entreprise ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa si yɛrɛ kɔni tɛ olu dɔn fɔlɔ nka dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa maramafɛntigi ninnu yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni juguba minnu yɛrɛ kɔni don sukala société maaw kunna ko yɛrɛ kɔni senfɛ olu y'a faamu k'a fɔ ko bamaci walemaw u y'u ka kow kɛcogow falen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dɔw ka kɔrɔfɔ la ko bamaci walema ninnu bɛ ka nin dabɔ nin kama yɛrɛ de kɔni ka d'a kan min ye an ka Mali sɔrɔ ko fɛnw ye ko n'u ye attaquew kɛ ni ka ɲɛsin o ma ko n'o wale nin yɛrɛ kɔni kɛra u bɛ na nin basigibaliya ye jamana kɔnɔna na ko u b'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ka d'a kan ni u nana o ko nin yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ye ka attaquew kɛ ni ka ɲɛsin jamana ka sɔrɔfɛn siraw yɛrɛ kɔni ma ko o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔ ko la Mali jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa maramafɛntigi minnu ye nin attaque in kɛ ni ka ɲɛsin sukala entreprise yɛrɛ kɔni ma olu ma lakodɔn wa entreprise maa ninnu yɛrɛ kɔni ka maa minnu minɛna ni ka taa ni u ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa ninnu kɔni fɛnɛ ma ye nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali autorités fɛ walasa ka se ka nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ don n'a nataw la ko juillet kalo laban ni ka don août kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali autorités olu ye opération baw yɛrɛ de kɔni kɛ Yanfoyila mara kɔnɔna na walasa ka se ka dankari damada sanubaw yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ sariya tɛ jɛn ni a ye ko autorités sera ka zone 3 yɛrɛ de kɔni ci yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na maaw tun bɛ ka taa sanu bɔ yen nɔ ka sɔrɔ yamaruya ma di u ma ko wa yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kalako fanfɛla yɛrɛ de la maa 28 yɛrɛ de kɔni minɛna an ka Mali autorités fɛ ni opération in senfɛ ko maa 28 yɛrɛ kɔni na a kilasi tɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye jamana wɛrɛ ka maaw de don ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra ale labɛnna an ka Mali miniko ministre yɛrɛ kɔni ka haut fonctionnaire de la défense yɛrɛ de kɔni fɛ wa baara in kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa k'an ka jamana yɛrɛ kɔni dugujukɔrɔ nafolo kana na bɔ an ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ autorités yɛrɛ kɔni ma jɛn ni a ye ko ni siti 3 minnu yɛrɛ kɔni cira an ka autorités maaw yɛrɛ kɔni fɛ o maaw tun bɛ ka sanubɔ yɛrɛ kɔni kɛ damada in na ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo ni ka sanu bɔ ye ko wa dugujukɔrɔ nafolo ko ta fanfɛla la sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ
a kɔnɔna na maa ninnu kun bɛ ka o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen violer ko ka sanubɔ in kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don environnement yɛrɛ kɔnɔna ko wa yɔrɔ yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni yɔrɔ in bonya bɛ se ka taa fo balontan terrain 31 na coopération in senfɛ autorité ma u sera k'a minɛ camanw yɛrɛ kɔni minɛ minnu kun bɛ maa ninnu dɛmɛ kosɛbɛ u ka sanubɔ baaraw la ni o dɔw ye excavatrice 28 bolimafɛn 6 ale ni minɛn caman minnu bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ sɔrɔ sanubɔ baaraw yɛrɛ kɔnɔna mini ko ministre kɔni ye laseli kɛ ko poursuite judiciaire yɛrɛ kɔnɔna daminɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni kunkɔrɔ walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka intérêt lafasa o y'a yira k'a fɔ ko nin b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ la k'an ka Mali gouvernement olu kɔni ka laɲini de ye ni an ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo ko sariyaw yɛrɛ kɔnɔna ni e maa o maa yɛrɛ kɔni ma o labato ko a b'a yira k'a fɔ an ka Mali autorités ka laɲini de ye ni ka e ɲaki togo jugu la kosɛbɛ wa a b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an ka Mali autorités fɛnɛ olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni lakana n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 28 minnu yɛrɛ kɔnɔna la ni affaire ko kunkɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ka ko bɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo ko wa don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna ni maa ninnu ka kiti yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ walasa u ni min ka kan autorités bɛ se ka o da o kan cogo min an ka Mali autorités ye laseli kɛ ko janvier kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 Maroc ale ka camion bolila 4 minnu yɛrɛ kɔnɔna la Burkina Nord-Est yan fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen ni Burkina Niger ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun ko o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ lakana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kari tɛmɛnen ni août kalo tile 3 san 2025 ni maa 4 nin yɛrɛ kɔni labilala wa baasi foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ u la Maroc ka nin camion bolila maa 4 nin yɛrɛ kɔni kun minɛ la Bamaciwale jɛkulu État islamique dans la province du Sahel yɛrɛ maaw de fɛ ko a maa ninnu yɛrɛ kɔni sera ka labila o da yɛrɛ kɔni bɔra Mali ale ni Maroc yɛrɛ kɔni ka service de renseignement maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma n'u ka cɛsiri yɛrɛ de kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ ni maa ninnu ka labilali baaraw la ko Mali ale ni Maroc ka service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni enquête ko in na k'u ye baara in kɛ ni sɛbɛ u y'a kɛ ni timinandiya u y'a kɛ ni cɛsiri ye ko wa enquête kuntagala bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'u cɛsiri kabini maa ninnu minɛ don fo ka na se u bila don yɛrɛ kɔni ma sebaaya min yɛrɛ kɔni sɔrɔlen filɛ Maroc ka ni chauffeur nin yɛrɛ kɔni ka labilali yɛrɛ kɔni na o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali ale ni Maroc yɛrɛ kɔni ka service de renseignement maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma Bamaciwale kɛlɛli ale ni maaw yɛrɛ kɔni minɛ ni kɛlɛ la ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la ka da kan y'a ye k'a fɔ ko Mali ale ni Maroc ka service de renseignement ka bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka Maroc ka nin camion bolila maa 4 nin yɛrɛ kɔni minɛ ka bɔ Bamaciwale maaw bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don tɛmɛnenw na Sikaso région gouverneur yɛrɛ kɔni bɛ mesure gɛlɛmanba dɔ yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko tile 30 couvre-feu dɔ yɛrɛ kɔni mana daminɛ Sikaso région fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko k'a daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen na août kalo tile 4 san 2025 fo ka taa bila septembre kalo tile 3 nata in na san 2025 ko yamaruya tɛ maa si bolo ni ka yala Sikaso région kɔnɔna na k'a daminɛ sufɛla 0 heure la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔnɔna Sikaso gouverneur ka kɔrɔfɔla ka ɲi décision yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati de gouverneur ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin couvre-feu in sigili la Sikaso région kɔnɔna na k'ale ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni ka Sikaso sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana sabati ka sanga ni lakanako lahalaya dɔw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a laɲininen don finitigiw ale ni an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ de kɔni fɛ ko gouverneur filɛ ni ka nin décision min ta u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa population ka décision in yɛrɛ kɔni bato o kɔni bɛ kɛ ni sanga ani wagati finitigiw ale ni force de l'ordre maaw yɛrɛ kɔni ka patrouille de cogo min u bɛ se k'a lajɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔ population yɛrɛ kɔni bɔra kɛnɛma gouverneur ka kɔrɔfɔla ko k'a daminɛ sufɛla 0 heure la ni k'a bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔni na ko ni e maa o maa yɛrɛ kɔni yera Sikaso région kɔnɔna ni heure ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna fɔ i ye infraction yɛrɛ de kɔni kɛ jamana kɔnɔna na ko wa n'i y'o infraction min yɛrɛ kɔni kɛ i ni ɲagili min ka kan k'o bɛ da i kan autorité maaw fɛ ko cakɛda damadɔniw yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na yamaruya bɛ o maaw dɔrɔn de bolo ni ka ye kɛnɛmana la ni heure kofɔlenw na o de ye dɔgɔtɔrɔso maaw urgence k'ale ni ka gɛlɛman dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ni ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ kan mun na ko kun gɛlɛn yɛrɛ kɔni don yamaruya bɛ se ka di o maa ninnu yɛrɛ kɔni ma u ka bɔ ni heure kofɔlen ninnu na gouverneur ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a kuncɛ ni welemada kɛli ye ni ka ɲɛsin Sikaso sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Sikaso population maaw yɛrɛ kɔni ka hakilina ɲumanya ma k'a ka kan ni mesure yɛrɛ kɔni ka ta walasa ka se ka Sikaso sigibaa maaw
o bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati ko wa olu jigi dalen don a kan k'a fɔ ko population bɛna collaborer ni olu ye nin ko in na ko wa couvre-feu in kɔnɔna na règle fɛn fɛn yɛrɛ kɔni b'a la k'u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko Sikaso sigibaa mɔgɔ bɛna na o règle nin bɛɛ lajɛlen labato an kɔni bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi an bɛ laseli kɛ ko min ye Sikaso yɛrɛ kɔni région ye ko k'a daminɛ sufɛla zuru la ni k'a bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔnɔ na k'a yamaruyalen tɛ maa si bolo ni ka ye kɛnɛmana la ni heure kofɔlen na ko wa ni mesure kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ban fo septembre kalo tile 3 nata in na ni o bɛ bɛn tile 30 yɛrɛ de kɔni ma ka sanga ni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye ka sanga ni ale ka teriya ale ni baara visite ye Venezuela jamana kɔnɔna na ministre des affaires étrangères ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka an ka Mali tunkarake minnu bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ani o man yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye kɛ jamana kofɔlen in kɔnɔna na ko Abdoulaye Diop ale ni an ka tunkarake minnu bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na u y'u ka ɲɔgɔn ye kɛ kari tɛmɛnen de août kalo tile 3 san 2025 ko wa ɲɔgɔn ye in bɛ kɛ wagati min o y'a sɔrɔ Mali ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Brésil o kun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan kan Mali sanfɛ kalanko ministre yɛrɛ kɔni ka secrétaire général o fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan Abdoulaye Diop ni an ka tunkarakew ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ o kumana ko caman yɛrɛ kɔni kan an ka tunkarake ninnu ka ɲɛnɛmaya Venezuela jamana kɔnɔna na fo ka taa se u ka kalanko lahalaya yɛrɛ kɔni ma ni jamana kofɔlen in na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u ka kumaɲɔgɔnya bolila fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni kan ni o bɛ tali kɛ ko minnu bɛ ka kɛ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o ko yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka lakana ko sɔrɔ ko politiki ko fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ka ɲɛnɛmaya kɛcogo yɛrɛ kɔni ma u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila ni fɛnba ninnu yɛrɛ de kɔni kan Venezuela jamana kɔnɔna na an ka ekɔliden minnu yɛrɛ kɔni bɛ Venezuela jamana kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ kɔni tɛmɛlen o ni ministre des affaires étrangères ni ɲɔgɔn cɛ la ko o diyara olu ye kosɛbɛ ka d'a kan k'a b'a yira k'a fɔ k'an ka ministre des affaires étrangères ale ni gouvernement ma k'u hakili bɛ olu la u sigiyɔrɔw la u y'u profiter ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ u kan jamana in kɔnɔna na ka o gɛlɛya in yɛrɛ kɔni da an ka ministre des affaires étrangères kulo kan u y'a yira k'a fɔ k'u ka boursiw dili u ma retard la ko o gɛlɛyaw yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Venezuela jamana kɔnɔna na Abdoulaye Diop ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'u encourager kosɛbɛ k'u ka kalan kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ baara kɛcogo ɲuman na wa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka Venezuela sariyaw bɛɛ lajɛlen labato ministre des affaires étrangères ka kuma kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni tilala kalan na ni jamana kofɔlen kɔnɔna na k'u seginni ne ka na Mali jamana kɔnɔna na ko nafaba bɛ o la Mali ye ka d'a kan ko n'u seginna ka na jamana kɔnɔna na u bɛ autorité maaw dɛmɛ kosɛbɛ ni ka Mali jamana dilan a bɛ tila ka layidu ta ekɔliden ninnu yɛrɛ kɔni k'u y'u ka jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni fɔ ale ɲɛna jɔrɔna ko ninnu kan ka da an ka ministre min yɛrɛ kɔni tulo kan ko a bɛ layidu ta u ye k'a b'u ka cikan yɛrɛ kɔni lase o ministre ma walasa o ministre kofɔlen ale ka se ka fɛɛrɛ teliman yɛrɛ kɔni sɔrɔ maa ninnu ka gɛlɛyaw la u sigiyɔrɔw la ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni jara an ka ekɔliden ninnu ye kosɛbɛ Venezuela jamana kɔnɔna na wa jara an ka Mali autoritéw ye ekɔliden ninnu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya minnu b'u kan u ye o fɔ autoritéw ye autoritéw fɛnɛ Mali bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u y'o da an ka ekɔliden ninnu yɛrɛ kɔni tulo kan wa ekɔliden ninnu y'a yira k'a fɔ ko nin jara olu ye kosɛbɛ ka d'a kan a b'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement maaw ma ɲina olu kɔ u sigiyɔrɔw la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Israël jamana kɔnɔna na Israël ka service de renseignement extérieur kɔrɔ service de renseignement intérieur kɔrɔ fo ka taa se a armée maaba kɔrɔw yɛrɛ kɔni ma n'olu bɛ ɲina ka maa 600 yɛrɛ kɔni bɔ olu maa yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lɛtiri kɛ k'a ci Donald Trump yɛrɛ kɔni ma ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye u ka lɛtiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ laɲini kɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka pression baw yɛrɛ de kɔni boli Benjamin Netanyahu kan ni o ye Israël premier ministre ye Israël ka ni maaba nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla k'u ye ni lɛtiri min ci Donald Trump yɛrɛ kɔni ma k'u jigi dalen don a kan k'a fɔ ko ni lɛtiri in yɛrɛ kɔni lajɛra Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a bɛna na fɛɛrɛ latigɛ walasa Benjamin Netanyahu ale bɛ mɔgɔ fagaba minnu yɛrɛ kɔni na Gaza mara kɔnɔna na ka Israël premier ministre yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka o mɔgɔ faga ninnu dabila ni maa ninnu ka lɛtiri in yɛrɛ kɔni carila kari tɛmɛnen su août kalo tile 3 san 2025 ni ka don tɛnɛndon sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni na août kalo tile 4 san 2025 de Israël ka ni espion kɔrɔ nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ kuma i n'a fɔ Israël ka généraux kɔrɔba ninnu yɛrɛ kɔni jɛkulu maaw de tɔgɔ la k'u b'a laɲini Donald Trump ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni Israël bɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɛ Gaza bɛ wagati min na ko fɔ ko bi dankari o kɛlɛ in na ko wagati tɛmɛnenw na Donald Trump ye dankari Liban kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ko wa wagati yɛrɛ kɔni sera a ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari Gaza kɛlɛ in fɛnɛ na ko laɲini minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka sɔrɔ Israël fɛ wajibiya yɛrɛ kɔni na ko kabini wagati jan yɛrɛ kɔni Israël ka finitigiw olu sera ka u ka o laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabati ni o laɲini ninnu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ
wɛrɛ o de ye ka Hamas finitigiw yɛrɛ kɔni ci ale ni Hamas gouvernance yɛrɛ kɔni ka dankari o ko in na ko Israel yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka o laɲiniba fila ni yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ni fanga ye ko wa a bɛ wagati jan bɔ Israel ka finitigiw ye o fɛn in sɔrɔ ka ban ko laɲini sabanan min yɛrɛ kɔni bɛ Israel la ko o ye laɲini min yɛrɛ kɔni o laɲini bɛ se ka sabati dɔrɔn ni bɛnkan sɛbɛn dɔrɔn de tɛmɛnen ye Israel ale ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛla la ko o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ u ka otage minnu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ lajɛlen ka otage ninnu bila walasa otage ninnu bɛɛ lajɛlen ka se u ka jamanaw kɔnɔna na ko Hamas ye attaque min kɛ ni ka ɲɛsin Israel yɛrɛ kɔni ma o attaque in senfɛ maa 251 minnu yɛrɛ kɔni minɛna ka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o maa 250 minnu yɛrɛ kɔni minɛna a tɔ tora maa 49 dɔrɔn de ni olu minɛlen don Gaza ko Israel ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko maa 27 yɛrɛ kɔni sara o maa ninnu na Israel ka service de renseignement maakɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Hamas ale tɛ menace foyi ye ni ka ɲɛsin Israel ma bilen ko Hamas ka maaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni Israel bɛ fɛ ka fɛrɛ latigɛ ko o maa yɛrɛ kɔni minɛ ko o maa yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ se ka makɔnɔni kɛ ko nka olu ka otage minnu bɛ yen olu tɛ se ka makɔnɔni kɛ bilen ko kɛlɛ in bɔra kɛlɛ tilennenya la a mɛnna wa kɛlɛ in yɛrɛ kɔni senfɛ Israel ale kɔni filila i yɛrɛ ma kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na service de renseignement maa ninnu u bɛ laɲini kɛ Donald Trump yɛrɛ de kɔni fɛ k'u bɛ laɲiniba kelen de kɛ Donald Trump fɛ o de ye k'a ka pression yɛrɛ kɔni kɛ Benjamin Netanyahu kan ni o ye Israel premier ministre yɛrɛ kɔni walasa o ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ in dabila Gaza mara kɔnɔna na ko b'a ɲini Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ a ka Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni pousser ni ka a bila sira ɲuman kan ni o de ye ka dankari kɛlɛ in na otage minnu bɛ yen ka olu bɛɛ lajɛlen labila sɛgɛn min yɛrɛ kɔni bɛ ka ye kɛlɛ in kɔnɔna na ka dankari o sɛgɛn ninnu na o maa nin ka kɔrɔfɔ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Israel ale bɛ k'i dogo nkalon kɔfɛ a yɛrɛ kun ye nkalon min ladilan k'u ye o nkalon in feere Israel jamana kɔnɔdenw ma ko ɲuman ko nka diɲɛmɔgɔ bɔra kalama a mɛnna k'a fɔ k'olu filɛ ni ka o nkalon min yɛrɛ kɔni tigɛ o ko o feere ko ɲuman u ka jamana kɔnɔdenw ma diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko nkalon bɛ ka fɔ ko kɛlɛkɛyɔrɔ la ko o kelen tɛ ka kɛ yen nɔ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Israel bɛ ka ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ bɛɛ kɛra o ko témoins ye o ko yɛrɛ kɔnɔna ma ko fɔlen y'a jira k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ kɔni bɛ cogo min Palestine mara kɔnɔna na ko o kɛ bɛ ni ka ale jɔrɔ kosɛbɛ min ye dumuni ale ni maa ninnu mago bɛ se fɛnba minnu ma u tɛ ka se ka o si lasɔrɔ u sigiyɔrɔw la a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Israel ka ni service de renseignement maakɔrɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u jigi dalen don kosɛbɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ ko Donald Trump ale kɔni na pression kɛ Benjamin Netanyahu kan walasa Benjamin Netanyahu a bɛ ka mɔgɔ faga jugu minnu kɛ Palestine yɛrɛ kɔnɔ a ka fɛrɛ latigɛ ni ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ye ale ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin ni maa ninnu ma nin ko ɲɛ kan fɔlɔ nka don nataw la ni États-Unis jamana ɲɛmaa ale kumana nin ko la ani kunnafoniya min yɛrɛ kɔni bɔra o kɔnɔna na an bɛ na ni ka olu da o tulo kan ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma